no chami no mina ko bi Malaysia no bire mais to fiya ka dun ali ci fen kala mali gelara I abonné jona an chaîne YouTube la o de bi permettre na ye kunnafoni bila dɔrɔn I bi pere k'a sɔrɔ ayo bismillah cira couche jumɛn ma cira couche caman ma de administration b'a la particulier b'a la mun yɛrɛ fana bɛ yen nɔ ni u ka baara fan dɔ ɲɛsinnen don lakana ma olu fana bɛ a la donc ni jateminɛ kɛ lɛtiri cira minnu ma caman bɛ tali kɛ fanga bondaw de la voilà o de kama ni Mali ko bilala fanga bonda ko kɔni kan dɔrɔn I jigi bɔ a kan dɛ kuma laɲini o de o fanga bonda ko in n t'a dɔn ni min muɲini yan ayiwa ni o fanga bonda ko in jateminɛ de kan ka kɛ k'a fɔ mun de bɛ ka kɛ ni transition kɔnɔna na fanga tɛ mɔgɔw jigi fa quoi ni hakilinaw taara min ka ɲi ka se ka olu kɔkɔrɔma don ka o ko layanga dama firila minnu dara walima chinois ka bɔgɔ firila minnu dara walima dingɛ firila minnu dara chinois ka dingɛ senni dabiya marabolo kɔnɔ ministre saba taara jɔ ministre saba jɔlen kɔ min sɔrɔla ko k'o kɛ ka sarakaw bɔ dɛ miliyɔn 1 ma 48 de dun tora la miliyɔn 1 kabako ye mun ye ala bɛ sɔn ka taa marakala pour que an ka se ka ko ninnu tugu ɲɔgɔn na parce que a bɛ na fɔ fɛɛrɛ dɔ de kɛra ka malidenw galabu faga maliko la kɔfɛ tugun ka na fɔ ko malidenw k'u bolo d'u kun ko wo ma di ye ne t'a dɔn bolodonko in kuma cayalen don tu sais wagati bɛ na se surtout ni selibaw wagati bɛ se maa ma sɔnna k'u bolo don an kɔrɔ walima yanni seliba yɛrɛ cɛ an bɛ sɔn ka bonyamasegin k'u bɛɛ lajɛlen la tabarikala a dɔ la an bɛ sɔn ka ko k'u ye min ka bolo ka ko yɛrɛ kundama ye juste ka mɔgɔw la encourager sibi a ka kan laselikɛlaw ka boli hakilimaw ni cɛsirilenw ni maa minnu sera ka ko dɔ boloda fasoko la n'o tɛ an bɛ don min na ko bi Maliyɛn sɛgɛn n'o bi dɛ mais to fiya ka dun ale tɛ fɛn kalama Mali gɛlɛyara o la sibi an kɔni ye sigi in kɛ wagati bɛ k'an tan tɛgɛ ma mais an y'a ɲini sigi in kɔnɔna na k'a fɔ jamana k'i hakili to jamana sɔrɔdaw la jamana ka hakili to jamanadenw bɛ se ka kala ɲɔgɔn na cogo min na bon ɲɔgɔnminɛ yɛrɛ fɔlɔ ye min ye I b'a dɔn an ka don min na an taara Kayi le 7 novembre 2021 n ko kabako dɔ ye min ye mɔgɔ k'u to Kayi n'o ye jamana kun n'a kun quoi k'u hakili to jamana kɔnɔden dɔ la jamana kun na quoi I m'a ye sisan ni kulekan bɔra kulekan labɛnbaga man ca bilen yan mun na parce que e bɛ ka kule cogo min na dɛ bɛɛ bɛ ka kule ten de n'o kɛra n'o kɛra mɔgɔ tɛ mɔgɔ kulekan mɛn bilen e b'a bɛ ka kule jamana yɛrɛ fana bɛ ka kule a kana k'a fɔ ko wagati min na jamana bɛ ka kule ko jamana bɛ mɔgɔ ka kulekan mɛn koyi ayi n'o bɛ kule kolo ninnu t'a dɔn jamana ninnu bɛ ka lamaga cogo min na o de kama kolo ninnu tɛ siran maa bɛ siran quoi sibi i ye den kɛ ni sɔnni ye denbayatigi jɔyɔrɔtigi e bɛ du dɔ de balo walima e bɛ denbaya dɔ de balo cɛ ka sɔn k'i jɔ kɛnɛ dɔ kan walima k'i jɔ ni sira dɔ ye n'i kelen ko kɛ cɛ i b'a sɔrɔ ko ka girin quoi sinon i b'i yɛrɛ ɲini quoi mais n'o de fɔ n ko yɛrɛ ɲini maa kun kelen k'i yɛrɛ ɲini quoi o jɔda tɛ Maliko la bi bilen quoi jamajɛ yɛrɛ ɲini yan non n'an ma ko ye an tɛ taa parce que dɔw kun bolo k'olu kelen bɛna bɔ o ye Ozo le jeune ka dɔnkili dɛ ko Maliba kurun ko a bɛ ka dimi dama ko dɔw ko k'olu b'u yɛrɛ ɲini k'u fili baji la ko bama olu dun i ti bɔ
wallahi ti bɔ. Donc kolon bɛ ka limi lamali min kɛ a bɛ fɛɛrɛ de ɲini ni Sise bɛ ni mun don ko o kunbɛn. fɛn min ye dabali ban o ye fɛn dama de fara ɲɔgɔn kan ka maliyɛnw galabu faga. Fɛn dama dama. malidenw galabu fagali wagati min na ka na fɛn dɔ ɲini u fɛ. ne bɛ yɛrɛ ɲininka est ce que a dabɔ kun ye fɛn ɲini de wa walima a dabɔ kun ye hali bi ka c'est pas ne ti ka faamu kan. Fɛn dama dɔw de sigira ɲɔgɔn kan o nana ni galabu faga ye. galabu faga ye quoi. parce que maliden minnu kun wulilen don ko mali u kun wulilen don maa minnu kɔ u kun wulilen don kulu minnu kɔnɔ a dɔnnen don a maaw n'a kulu bɛ min. a maa kelen kelenw bɛ yen nka kulu ninnu kɔni kulu bɛ yɛrɛ ɲini bolo kan sisan. a ko ne quoi. o de ye ɲininkali ye. o de kama ne k'i ma ne bɛ kɛlɛ ninnu kɔnɔ a sɛbɛya k'a fɔ n b'a sɛbɛya kɔnɔ a demande dɛ mais c'est pas demandé quoi dɔw de kɛ mali hali bi maa maa bɛ yen n'o y'an ka karamɔgɔ ye Amidi So n bɛ foli belebele s'a ma Robert Dusa Nuntogo Ismaël Fane Ismaël Bagayogo ka taa se Mamadou Gueye ani y'an ka comédien n'o ye Yɔrɔ Lebo Balamsa Junior ka taa se fo n bɛ tali kɛ Kante Kante yɛrɛ kɔni an ka donsogoni fɔla Ousmane Fane ka dugu 7 cɛsi ka na ani Ngɔnɔmara kura 2 ka na an ka su j'an bolo tiɲɛ o k'a fɔ quoi a kɔni a balila ne yɛrɛ la. a ma bali ne la ne b'a fɔ ko ne ɲɛna ko ne tɛ sɛbɛn ko ninnu na nin ko ninnu na tu sais wagati koronna o de kama Master Sumi an m'ale ma sɔn k'ale sama ka na bilen Burama Sumano an ma sɔn k'ale fɛnɛ sama ka na bilen parce que wagati tun bɛ ka koron ko ka ca an yɛrɛ tun ye min sɔrɔ an bolokɔrɔ tiɲɛ na o kɛra wasa-wasa ye hali laseli minnu ni an kun an y'olu jɔnsɔn k'olu kɛ ɲɛfɔli ye ka ɲɛsin jamana yɛrɛ maracogo bɛɛ ni keleya o ni jamana kɔnɔ wurikili kan ka se ka kɛ cogo jumɛn n'an sira fɛ ka ɲɛ bɛrɛbɛrɛw fɔ a la jamana nafolo dalen don yɔrɔw la a dɔnnen tɛ diɲɛ nafolo dalen don yɔrɔw la o dɔnnen tɛ da kun ka se nin bɛɛ ma mais jamana ko ye fɛn dɔ de ye i sigi k'i miiri dɔrɔn ne y'a fɔ Kayi don min na an bɛ bolomafara kɛ ko ka ɲɛsin jamana in wulikajɔ ma n ko Alizeri kun ko k'ale bɛ se k'an dɛmɛ a musaka la o bi ne bɛ k'an yɛrɛ ɲininka mun y'o sira tunu o sira tununa pepu n ko a kun fɔra ko an ka opérateur dɔ kun kan ka se ka jɔyɔrɔ dɔ la n ko mun y'o fɛnɛ ko bɛ cogo di mun y'o ko kɛ tan quoi sisan an ka cɛkɔrɔba Mamadou Gueye Somiva n'a fɔra ko ale ko k'a bɛ taa gomi ɲini bi kɔfɛ ka taa sɔrɔ a tun bɛ sɔrɔ Mali Niger ni Sénégal mais bi a bɛ ka sɔrɔ jamanaw de kɔnɔ minnu y'a labaarali don sɛbɛn ma quoi Soudan Tchad n'a ɲɔgɔnnaw o i b'a kalama ko baara in kɛnɛya tigilamɔgɔw mago b'a la minnu bɛ baara kɛ pine dilan mobili dilan moto diɲɛ baara bɛɛ dala dumuni baarakɛbagaw minnu bɛ mara nin bɛɛ mago bɛ nin fɛn kelen na a ma se ka nɔrɔ bila produit chimique tɛ se k'a nɔrɔ bila quoi f'i ka k'a yɛrɛ ye i bɛ ɲɛji diɲɛ bɛ se ka siri anw na k'a sababu k'o ye ni y'an san joli an b'a laseli la kabi su i bɛ ka ala ka dawara ne ma fo bi mais mun hakilina yɛrɛ taara jamana fɛ ko ka se k'o don ba la quoi siniɲɛsigi quoi parce que ka fɛn don ba la n ko siniɲɛsigi baara de ko don n bɛ fɛ ka min f'i ye n'a kun fɔra sisan ko jamana a kun ye wari dɔ Nusar ninnu Fɔnba Watara n'olu kun ka fɛn kɛra 40,000 ye mais 60,000 parce que u bɛ ka baara min kɛ ne m'a dege a dɔn fɔlɔ donc a tɔ ladon nin sira in fɛ ouais mais wari kun ma lakuru ka bɛn
ni wagati dɔ ma ka fɛn dɔ dilan an kun tɛ lafiya bi wa n de ye sɛgɛn ye an bɛ lafiya ne bolo de ni sɔrɔ bɛ na maanifin i bɛ sɔn de ka wagati dɔ kɛ peut-être ka seri sukoronta min ka wagati dɔ kɛ ka c'est pas balo fasugu dɔ dun parce que i bɛ ka bilan kɛrɛfɛ kɛ o bilan kɛrɛfɛ de tɛna wolo i mago bɛ bada ou bien waati kuntalajan min lafiya la a kun t'o de ya a kun y'o de ye kone ka fɛn bila i bolo kɔrɔ a kun t'o de ya o fɛɛrɛ jumɛn bɛ yen o fɛɛrɛ bɛ yen ne tɛ ka fɛn de ye quoi je vois rien donc sisan Zigiri Baye Sam bɛ foli s'a ma Diri ni ale de ka baarakɛyɔrɔ filɛ nin ye Kurahurusi kari kɔnɔ Diri électronique non mobili clim kɔni kɔfɛ mobili ta ni fɛn fɛn mana kɛ cogo cogo n'olu bolo sigira kan i b'a jɔyɔrɔ ale ka wuli ka jɔ bɛnnen dɔ kan ouais Robert Dissa fɛnɛ i b'a ye ko ale ka fɛn kan ka na sigi concert le 30 avril n'Ala sɔnna an n'o kɛ ɲɔgɔn fɛ n'Ala sɔnna k'olu ka art tɔgɔ ko Plusique de ya Plusique la poésie sur la musique Sibi maa caman hakili bɔra sinon le 21 mars 2019 marsien ne ni yɛrɛ wolo ka sigi an taara sigi dɔ kɛ Kulukoro ka ɲɛsin Sali Salamuru Jabate ma o sigi an tun ye fɛn min sigi a bɛ fɔ o ma ko debout sur le rempart les héritiers du président Modibo Keïta debout sur les remparts les héritiers du président Modibo Keïta Tibiman bila ni wuli ka jɔ in na a y'a sɔrɔ olu ma sigi ale nana yɛrɛ wolo ɲɛ parce que ale kɛra marsi la debout sur le rempart les héritiers du président Modibo Keïta mais i b'a ye bi fɛn o fɛn bɛ tali kɛ o miirinaw la quoi ka se ka fɛn dɔ ɲa faso ye quoi i b'a dɔn k'a miirinaw bɛ ka fagariya an yɛrɛ t'a dɔn pourquoi k'a fɔ ko bi bi mɔgɔ de ye k'u sigi k'a fɔ ko ni gɛlɛya de bɛ yen ni sigi ninnu bɛɛ tun kɛra quoi k'a fɔ bi bɛ ka kɛ mɔgɔw kan dugu bɛ ka ci walima kɔngɔ bɛ yen walima nin bɛ ten c'est à dire que a bɛɛ kun sigi kɛra o de kan quoi mais bi b'a kalama ko fɛn o fɛn bɛ ka kɛ bi ne bɛ ka fɛn o fɛn ye bi quoi o ye mɔgɔw hakili jɔlen don k'a fɔ ko an ka bɔ nin kɔnɔ quoi c'est très dangereux labɛn fɛn fɛn ka kɛ bi dɔrɔn o ye ko an ka bɔ nin kɔnɔ quoi c'est comme n'a fɔ fiɲɛ tigɛlen don an na sira dɔ fɛ mɔgɔ bɛ fɛ sira wɛrɛ ka ɲini quoi comment fiɲɛ samada dɔ ka se ka fiɲɛ samada dɔ ka sɔrɔ quoi te kɔnɔ o yɛrɛ ye fɔlɔ mɔgɔw tun b'u sigi de ka hakili jagabɔ kɛ jamana kungo kan quoi mais sisan o bɔra la hakili jagabɔ ye min ye caman bɛ se ka bɔ nin kɔnɔ tugun an ka bɔ nin kɔnɔ sali dɔw tun b'a fɔ ko non ko 4 république san 5 fɔlɔ k'o kan ka to nin cogoya la dɔgɔkun tɛmɛnen o dɔ ye weleli kɛ ko cɛ ko in ka lajɛ ten a kan ka taa élection yɛrɛmana yɛrɛ mɔgɔkɔrɔ dɔ bɛ ka kule bi ko balimakɛ cɛ a gɛlɛyara koyi l'eau ça va pas et pourquoi aujourd'hui c'est maintenant que mɔgɔ bɛna fɔ ko ça va fo sisan an bɛ dɔ mankan mɛn ko non n'an ma sɔn ka nin gɛlɛya ta ko kuran ye janfa de kɛ quoi gɛlɛya jumɛn an ye kɛlɛ in kɛ ko gɛlɛya jumɛn de bɛ nalen an ye kɛlɛ kɛ ko gɛlɛya de bɛ nalen kɛ m'o gɛlɛya jumɛn gɛlɛya dɔ bɛ o ka bɔ yen n'o bɔra yen nɔgɔya ka na o bolo tun bɛ sin o gɛlɛya min yɛrɛ la yɛrɛ o gɛlɛyaw bɔra yen gɛlɛya yɛrɛ bɛ jamana kɔnɔdenw yɛrɛ de kan sisan caman bɛ dabila yan tabarikala honorable Sidiki Kɔnate honorable n'i taara nin cogo la ka sɔrɔ i ma Amidou Diallo ka biyɛntigi fɔ a bɛ sɔn ka kɛlɛ bolo la dɛ Isa Sagara an bɛ Isa Sagara ka biyɛn yɛrɛ a bɛ min ayi o contrat b'ale na